alamisa juye kalo tile fila san ba fila ani mugan wɔɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan anw bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati tɔgɔya la aw minnu sɔgɔlen don an n'a sanga ni waati kɔ ka kunnafoni jɛlen olu kɔnɔ ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn kɔni ye bolimafɛn mobili minnu kɔni bɛ yen ni olu bugunnatigɛlen tɛ ko o bolimafɛn ninnu kɔni bolili dagalen tɛ tuguni an ka jamana kɔnɔna na k'a ta juin kalo tile 30 tɛmɛnen na san 2026 fo ka taa se wagati min kɔni ma yaasa fɛn min kɔni ye lakanako ye ale kɔni bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na min sen fɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko a ka ca la kuma dɔw la ni mobili kofɔlen ninnu kɔni bɛ utiliser fɛn min kɔni ye jatigɛ wale tigilamaw olu de kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔna na yaasa ka lakanako ale kɔni sabati an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni mobili kofɔlen ninnu kɔni ye ni u bugunnatigɛlen kɔni tɛ ko a bolili kɔni dagalen tɛ tuguni an ka jamana kɔnɔna na. Walasa ka hakilisigi ale ni basigi sabati Kayi marabolo kɔnɔna na Kayi mairie ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko bolimafɛn sen fila bolibaga minnu kɔni bɛ ni u kɔni bɛ u ka moto cow olu de sɔgɔ yaasa ka a mankanbaw olu kɔni bɔ ko dan kɔni sigira o moto kofɔlen ninnu kɔni bolili la juin kalo tile 29 san 2026 yaasa fɛn min kɔni ye hakilisigi ale ni basigi kɔni bɛ se ka sabati Kayi marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Walasa ka Mali jamana ale ni États-Unis jamana bolo di ɲɔgɔnmɛw sinsin ale bi ka taa fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko États-Unis lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale kɔni ye u ka jamana yɛlɛma hɔrɔnya san 250 kɔni ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna na juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 min sen fɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka baara ɲɛsin don an ka jamana ale ni jamana wɛrɛ ko ɲɛbɔlu kɔni ma ni a bɛ wele ko Abdoulaye Diop ale kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔni kan fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaa caman olu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kɔni kan yaasa fɛn min kɔni ye États-Unis jamana ale ni Mali jamana bolodi ɲɔgɔnmɛ olu kɔni bɛ se ka sinsin ale bi ka taa fɛ. An bɛ taa Sikaso ka kɛɲɛ taji yurugulen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw olu bonyana kosɛbɛ ni ka tɛgɛda kɛ fɛn min kɔni ye réseau de trafic de carburant dɔ olu mɔgɔw kɔni kan ni u kɔni tun b'a la ka taji ale de kɔni yurugu o de hukumu kɔnɔna na walasa ka taji yuruguyuruguli kɔni kɛlɛ an ka wolomasiri tabaw kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni minɛ yaasa taji yuruguyuruguli ale kɔni bɛ se k'a dabila. Niger jamana kelen kɔ ka bɔ CPI la diɲɛ kirisoba dɔgɔkun tɛmɛnen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Mali jamana ale ni Burkina jamana y'u ka bɔli sɛbɛntiya sɛbɛn dɔw la ni ka a ci CPI ma juin kalo tile 24 san 2026 ni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sɔn kɛra olu la ONU fɛ juin kalo tile 30 tɛmɛnen san 2026 ni o wale ninnu bɛna don ba la san kelen o de kɔni kɔfɛ o siratigɛ la fɛn kɔni ye AES jamana ye olu kɔni b'a la ka CPI ale kɔni jalaki ka d'a kan ko kiriso de kɔni tun don min ye jigisigi ni layidu caman di farafina jamana kɔnɔdenw ma kiriko gɛlɛya ale ni mɔnɛbɔbaliya tun bɛ maa minnu na nka k'u kɔni ma se ka ni jigi ninnu fa ko CPI kɔni kuma yɛlɛmalen don ni hakilina kuraw ye ani politiki laɲini de ye kɔkan jamana fɛ o de hukumu kɔnɔna na AES jamana bɛna san kelen de kɔni kɔnɔ ni ka bɔ CPI la k'a sanga ni CPI sariyaw yɛrɛ kɔni ye fɛn kɔni ye CPI ɲɛmaayaso ye ale kɔni ye a ka dusumakasiw olu kɔni yira k'a kɛɲɛ ni AES jamana ɲɛmaaw kɔni ka ni wale ninnu kɔni ye ni u b'a jira k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ de kɔni kan ka fara ɲɔgɔn kan ni ka dan sigi wale jugu kiribaliw la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso jamana état-major général des armées kunnafoni kɛ kunu juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 min sen fɛ a b'a jira k'a fɔ ko jatigɛ wale tigilamaw kɔni ye binkani wale de kɔni ta ni ka a ɲɛsin Burkina Faso finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma juin kalo tile 30 san 2026 min sen fɛ fɛn kɔni ye Burkina Faso duguma kɛlɛcɛw fo ka taa se sanfɛ kɛlɛcɛw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka dankari kɛ jatigɛ wale tigilama kɛmɛna ni caman bɔɲɔgɔnko olu kɔni ka ɲɛnamaya la u ka ni binkani wale ninnu kɔni senfɛ fo ka taa se u
bolofɛminɛ caman olu kɔni ma ni o dɔw bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 250 fo ka taa se fɛn kɔni marifa 333 olu ma ale ni u ka kunnafonidiminɛ dɔw fo ka taa se u ka subahana mansin caman olu kɔni ma ni u ye dankarikɛ ni minɛ kofɔlen ninnu kɔni na o siratigɛ la Burkina Faso jamana état-major général des armées y'a jira a ka communiqué kɔnɔna na ko nin wale ninnu kɔni kɛra Burkina Faso kelen kɔ ka dansigi u ni Faransi jamana ka jɛɲɔgɔnya la diplomasi sira fɛ min sen fɛ u b'a jira k'a fɔ ko Faransi jamana de kɔni b'a la ni ka ni jatigɛ wale tigilama kɛbaa ninnu kɔni kɔkɔrɔma don o de hukumu kɔnɔna na Burkina Faso état-major général des armées bɛ tasibila foli kɛ ni ka a ɲɛsin maa minnu kɔni fatura faso ko la fo ka taa se maa minnu kɔni banana olu ma. An bɛ taa Nigeriya jamana kɔnɔna na ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko jatigɛ wale tigilama Boko Haram mɔgɔw kɔni ye binkani wale ta ni ka kalanso dɔ kɔni sɛgɛrɛ Nigeriya jamana kɔnɔna na min sen fɛ a jirala k'a fɔ k'u kɛra sababu ye ni ka kalanden caman olu kɔni jaso kimɛnniw kɔni sen fɛ fo ka taa se u ye dankari kɛ école karamɔgɔ dɔ ale kɔni ka ɲɛnamaya la o de hukumu kɔnɔna na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Nigeriya finitigilakaw kɔni ye denmisɛn caman olu kɔni sɛnsɛn ni ka se ni u ye kɛnɛyaso la an bɛ wagati min na i ko sisan u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na. Ka kɛɲɛ ni basigibaliya ye Gaza a jirala k'a fɔ ko fɛn kɔni ye Israel finitigilakaw olu ka ciw kɛra sababu ye Gaza ni ka Palestiniens 3 olu kɔni bɔnɛ u ni na fo ka taa se denmisɛn dɔw olu kɔni ma an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ anw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati kɔ ka kunnafoni jɛlo olu lamɛn ni ne bɛ dan sigi an ka bi alamisa kunnafoni dilo olu la aw kan bɛn sini juma kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ale ni lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.